Formation minnu bolodalen no centre Mardianiare kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye. O formation tellement fana b'an fɛ yen o ye san 1 ni kalo 6 ye. Maquillage, musorosiri, coiffure o fana kalan mi centre Mardianiare kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6. O fana formation tellement be san 1 ani kalo 6. Tatouage, farafinjabi, endujabi o fana kalan bi centre Mardianiare kɔnɔ. No bana amina i former façon business la donc o kalo 6. À ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ. O kɔfɛ internat bi centre Mardianiare la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianiare kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ. Centre Mardianiare filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la. Centre Mardianiare bɛ Segu Midine. Centre Mardianiare bɛ Bakɔ Jikɔrɔni. Centre Mardianiare bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la. Ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04. Février kalo tile fila ba fila ani 25 san an b'a lɔdɔniya k'a fɔ ko bi Mifa production ani Ondo télé o ka jɛfilɛ so de kan aw ni yan tuma aw bisimila aw ka kunnafoni dili kɛnɛ kan. San o san an ka jamana kɔnɔ min ye an ka jamana mɔgɔbaw ani kulu caman olu bɛ taa foli kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma ka kɛ ni sanyɛlɛma ye. O hukumu kɔnɔna na min ye an ka jamana kunnafoni dilaw ye o ye o laadaw latilen juma tɛmɛnen n'o bɛnna janvier kalo tile 31 ma min yɛrɛ senfɛ kunnafoni dilaw ka soba ɲɛmɔgɔ Banjugu Dante ale dasira fɛn caman ma ni o dɔw bɛ tali kɛ an ka jamana kunnafoni dilaw gɛlɛya minnu bɛ u ka baaraw la n'o ye forobata ani kɛnyɛrɛ ye o kunnafoni dilaw olu kan o kɔ a tilala ka a yira k'a fɔ k'an ka furancɛla fanga ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta k'a ye layidu ta ko kulu dɔ o bɛna sigi sen kan min yɛrɛ ka baara bɛna kɛ ka hakili jagabɔw kɛ fɛɛrɛ minnu bɛ se ka latigɛ yasa kunnafoni dilaw ka se ka u ka baaraw kɛ ka ɲɛ cogoya min na ka fara o kan tuguni min ye ko sariya kura dɔ ko o fana bɛna bila sen kan min bɛna ɲɛsin ka jateminɛ boli an ka kunnafoni dilaw olu ka baaraw o tagaboloya kan yasa kunnafoni di baaraw yɛrɛ bɛ se ka don da la Mali kɔnɔ o kɛnɛ kelen kan min Ablaye Sidibe ni ale ye président du comité égal accès aux médias d'État ni ale bɛ kuma an ka foroba jafilɛso o tɔgɔ la ale ka baara ɲɛsinnen don o ma ale ka dantigɛliw kɔnɔna la a da sera ORTM gɛlɛya minnu bɛ u kan o ca kɔnɔ a da sera olu kuma dɔw ma. Janvier kalo tile 29 o tɛmɛnen na AES jamanaw olu bɔra CEDEAO la nka ka kɔn a don ye min ye Mali ale ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛnabɔbaga ministre Ablaye Diop ale ye ɲɛfɔli kɛ an ka foroba jafilɛso yɛrɛ kɔnɔna la ni o ye ORTM a ka o kumakan na a y'a ladɔnniya k'a fɔ ko AES ale bɔra CEDEAO la nka ko ni a ta bɛɛ lajɛlen o tɛ a bali ko kuma ɲɔgɔnya o ka tɛmɛ AES ani CEDEAO o cɛ i n'a fɔ CEDEAO ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye a laɲini cogoya min na wa a y'a ladɔnniya k'a fɔ ko AES furancɛla fanga ɲɛma 3 bɛɛ lajɛlen k'u ka kumakanw na k'u ye a ladɔnniya k'a fɔ ko AES jamana kɔnɔ ko basima foyi kana se CEDEAO jamana kɔnɔ denw ma k'u to Mali ni Niger ani Burkina Faso o kɔnɔna la o kɔ ka kɛ ni AES ka boli yɛrɛ CEDEAO la o don kofɔlen kelen na janvier kalo tile 29 don min ye CEDEAO ɲɛmɔgɔ ye olu ye dantigɛliw kɛ u ka dantigɛliw kɔnɔna na o ye a ladɔnniya k'a fɔ ko ni AES jamana kɔnɔden fɛn ni o bɛ fɛ ka taa CEDEAO jamanaw kɔnɔna la ko o bɛ se ka taa nka o k'a sɔrɔ passeport minnu ni o bɛ u bolo CEDEAO ka tamasiyɛn n'o ye logo ye o ka kɛ a sanfɛ walima a carte d'identité nationaux o k'a sɔrɔ CEDEAO ka tamasiyɛn bɛ o fana kan. Hali bi ka kɛ ni AES ka boli CEDEAO la min ye a jamana kɔnɔdenw ye olu bɔra ni ka u ka nisɔndiya ko o yira ni ka kɔn a don yɛrɛ ye ni o bɔli ninnu kɛra janvier kalo tile 29 na n'o kun bɛnna tarata don ma min ye Mali ta ye o fara ɲɔgɔn kan kolo o kɛra Kurukanfuga Bamako masurunya fana ni o bɔbagaw yɛrɛ cɛla a kulu ko ɲɛnabɔbaga dɔ o ye Samu Samuel Kone ale y'a ladɔnniya k'a fɔ ko CEDEAO k'a ye kɔ don a ka kulu sinsinbaga dɔw olu ka miirinataw ma ani fana ko ka tila ka kɛ kɔlɔlɔ ye olu ka baaraw tagaboloya o kan.
O janvier kalo kile 28 kelen o la min ye Niger jamana ye olu yɛrɛ ye u ka wulikajɔ kɛ min yɛrɛ wulikajɔ kɔnɔna na u ka furancɛla fanga ɲɛma général de brigade Abdramane Tiani ale ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmɔgɔba kɛrɛnkɛrɛnnen ni o ye colonel Ibra Amadou Basharu ye ale y'a ladɔnniya k'a fɔ ko AES ka bɔra CEDEAO la wa ko date maga CEDEAO ko kuma la tuguni o kɔ min ye Wagadugu olu ka fara ɲɔgɔn kan kulo o kɛra place des nations min yɛrɛ kɛnɛ kan u ka jamana ministre ɲɛmɔgɔ fɔlɔ n'o ye Taliba Jean-Emmanuel Ouedraogo ale ni u ka jamana gouvernement mɔgɔ tɔw olu tun bɛ a kɛnɛ kan. Walasa simanko sɔrɔli bɛ se ka nɔgɔya Mali kɔnɔ cogoya min na an ka ministre min ka ca ɲɛsinnen don usine ko ani jagoko ma n'o ye Musa Alassane Diallo ye ale ni an ka jamana siman dilannaw ani minnu bɛ yen nɔ ni olu b'a ta usine kɔnɔ ni ka taa a jago olu kun ye lajɛ dɔ kɛ ni o kɛra tarata tɛmɛnen na Bamakɔ kɔnɔ. Lajɛ in kɔnɔna la u da sera fɛn caman ma ni o cɛ la o dɔw bɛ tali kɛ siman dilannaw yɛrɛ u bɛ musaka minnu sɔrɔ u ka baara la ani hukumu min kɔnɔna na u bɛ a feere mɔgɔ minnu bɛ taa usine kɔnɔ u b'a feere olu ma sariya jumɛn ni hukumu kɔnɔna la wa mɔgɔ minnu yɛrɛ fana bɛ ni olu bɛ taa usine kɔnɔna la olu fana bɛ nafa minnu sɔrɔ u kumana o de kan wa yirala k'a fɔ ni dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na hali bi a baara o bɛna to sen na yaasa fɛɛrɛw bɛ se ka latigɛ ka caman bɔ siman sɔngɔko la Mali la. I n'a fɔ an ka jamana marabagaw olu ye a laɲini cogoya min na min ye sanfɛ kalanso ye o ka se ka jɔ Mali maraw kɔnɔ hali bi olu baaraw o bɛ sen na ministre ka ladala lajɛ min bɛ to ka kɛ araba donyaw fɛ o lajɛ in kɔnɔna na an ka ministre min ka ca ɲɛsinnen don sanfɛ kalan ni ko ɲɛɲini ma ale y'a ladɔnniya k'a fɔ ko sanfɛ kalanso dɔ ko o bɛna jɔ Bajangara mara kɔnɔna la n'a bɛ fɔ o ma université polytechnique o kɛnɛ kelen kan tuguni a y'a ladɔnniya k'a fɔ fana avril kalo o nata o la ni AES ministre minnu ka ca ɲɛsinnen don sanfɛ kalan ni ko ɲɛɲini ma ko olu bɛna fara ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ kɛ yaasa ka se ka u ka dɔntaw ka olu fara ɲɔgɔn kan min yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka kalanko k'o layiriwa AES o jamanaw kɔnɔ cogoya min na. Nin kalo in tile 22 ka taa se marisi kalo o tile fɔlɔ o natama seko ni dɔnko kɛnɛba min ɲɛsinnen don jako ma n'a bɛ fɔ o ma ko sinima n'o ye FESPACO ye o ta ko 29 o bolodalen don Burkina Faso jamana kɔnɔna la min yɛrɛ senfɛ Mali bɛna ye a kɛnɛ kan ni jata ani kelen ye ni kɔrɔfɔ ninnu lasira an ka ministre min ka ca ɲɛsinnen don bolola baara ni seko ni dɔnko ni usine ko ni dunan kunbɛyɔrɔ ani tani ka segin ma a ye nin dantigɛli ninnu kɛ ministre ka ladala lajɛ min kɛra araba tɛmɛnen na. Sanubɔyɔrɔ min bɛ Kokoyo dugu kɔnɔna la n'a bɛ fɔ o sanubɔyɔrɔ in ma ko Kakama Mayini ni ale bɛ n'u ka mara fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kangaba kɔnɔna yɛrɛ la o sanubɔyɔrɔ in ale dafirila ni mɔgɔw ye janvier kalo 29 tɛmɛnen na min yɛrɛ senfɛ Kulukoro gouverneur n'o ye colonel Lamine Kapori Sanogo ale tagara a kɛnɛ kan an ka jamana marabagaw olu tɔgɔ la ka dugawu don kɛ fana nka hali bi ɲininiw olu bɛ sen na yaasa a su tɔ olu bɛ se ka lasɔrɔ cogoya min na. An lamɛnbaga ni an lajɛbagaw an sera ka kunnafoni minnu sɔrɔ ko o ɲɛfɔ aw ye o kɛra nin an bɛ foli b'a lase aw ma aw ka lajɛli ni lamɛnni la sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la k'an ka dibi la baarakɛbagaw ka olu fo ka bɛn ni basigi ka o sabati Mali kɔnɔ ani diɲɛ fantaw bɛɛ lajɛlen la aw ni cɛ ka kulo majɔ la a kan bɛn o la waati wɛrɛ ni Ala ka jɛ.